EATV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a y'aw bisimila an ka bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kɔnɔ bi bakurubaw filɛ ka kɔlɔw ka tɔn min bɛ Bafula bi u y'u ka ɲɛnajɛba kɛ karidon tɛmɛnen sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o kan i n'a fɔ jamana marabolo tɔw ka ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali don ɲɛnamayali kɛ sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o fana kan. Alisa a y'aw bisimila kokura i n'a fɔ n y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na don kɛrɛnkɛrɛnnen min talen don ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ɲɛnamaya o baaraw daminɛna Kayi FM kuru kɔnɔna la janvier kalo tile 18 san 2026 minisirimuso Jɛnɛba Sanogo ka ɲɛmaya kɔnɔ walasa ka dɔ fara fasodenɲumanya walew kan ani ka hakilinadi kɛ jamana bɛ se ka jɔ cogo min na Hawa Sila ale tun bɛ a kɛnɛ kan an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. Arabadon janvier kalo tile 14 san 2026 Kayikaw fenɔ Journée nationale de la souveraineté retrouvée la ɲɛnamayara. Kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ Madame Jara Jɛnɛba Sanogo bolo o mun ye minisiri ye min ka baara ɲɛsinen don muso, du ani denw ka ko ɲɛnabɔli ma. 2022 yɛrɛma hɔrɔnya in kuma a kɛlɛ kɛra malidenw wulila k'u jɔ ka maliden bɛɛ lajɛlen foli yɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ka cɛsiri an'u ka timinandiya n'u ka fasodenya ɲuman na an'u ka kokun na n'an b'a fɔ ma ko résilience parce que ni malidenw ma sɔn baara kun tɛ se ka ɲɛ ɲɛmɔgɔw bolo ka foli belebeleba kɛ an ka finitigilakaw ye u ye cɛsiri min kɛ a dogolen tɛ mɔgɔ si la an ka yɛrɛma hɔrɔnya in kɔnɔna na an bɛɛ y'a ye k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ yen ya ka kɔn bi ɲɛ a kun tɛ se ka o yɔrɔ ninnu kun tɛ se ka jate Mali fɛ ala ni an ka finitigilakaw ka cɛsiri n'u ka faso jɔ n'u ka yɛrɛ di an'u ka yɛrɛ dɔn parce que n'i yɛrɛ dɔn i b'i faso i kan ka dɔn i kan ka min kɛ i faso kɔnɔna na donc k'u fo o la minnu kaɲana ala ka dali nɔgɔya ye u tora faso ko kɛlɛ min na ala k'o kɛ alijinɛ bɔda ye alijinɛ sɔrɔda ye u ye donc ɲɛnamayali in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ baara caman kɛra ka daminɛ 2022 ka se bi ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na an y'a ye k'a fɔ bɛnkan fɛn fɛn kun bi ani Faransi cɛ sɔrɔ sira la o lakana sira la o fɛn o fɛn bɛnkan kun b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o kun bi an to u ka jɔnya kɔnɔ halisa o juru tigɛra cari ka bɔ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ bi na Mali an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se k'a fɔ awɔ an bɛ se ka mɔgɔya kɛ ni karisa de ye an ka yɛrɛ ta kɔnɔna na ni min ka d'an ye an bɛ mɔgɔya kɛ o de fɛ mais fɔlɔ la ka kɔn bi ɲɛ a tun bɛ wajibiya an kan hali ninnu de bɛ nin baara in kɛ diyagoya aw ka adamadenya ɲɛtaga kɔnɔna na o juru bɛɛ tigɛla ka bɔ an kan na o kɔfɛ tuguni baara caman kɛra min bɛ tali kɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔna na n'o ye an ka sanu n yɛrɛ ko sanu dugu jukɔrɔ nafolo min bɛ yen n'a fɔ ko lithium n t'a tɔgɔ dɔn bamanankan na mais lithium an bɛɛ b'a kalama bi k'a fɔ ko Buguni fan fɛ Buguni mara kɔnɔna na usine belebele 2 kurukon karila lithium bɔli la dugu jukɔrɔ an ka dugu jukɔrɔ nafolo y'an ta ye bi a baara ka di an ye k'a kɛ cogo min an b'a kɛ ten ni ɲɛmɔgɔw y'a ta sira min fɛ jamanadenw fana bɛ tugu u kɔ o cogo la sira caman kan kɛnɛya siraw ni fɛn caman kɛrɛnkɛrɛnnenya na anw musow yɛrɛ n'a ma ɲɛ ko mi département promotion la femme kunna ɲina 2025 kɔnɔna fɔ salon 2025 kɔnɔna na baara dɔ kɛra promotion la femme kɔnɔna na a kuma deli ka kɛ fɔlɔ o ye mun ye ko ka sigi ka fɔ kɛ maliden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ k'i hakilinata fɔ bɛɛ k'i fɛla fɔ bɛɛ k'i ka dɛmɛ yira cogo di maliden kan ka se ka ye cogo jumɛn na denmisɛnnin muso bɛɛ lajɛlen monsieur le maître le représentant de Recotrade a y'a fɔ sisan ko la refondation c'est le retour à nos valeurs sociétales an ka segin an danbe kɔrɔlenw ma yɔrɔ o hukumu fɛnɛ kɔnɔna na baara caman kɛra parce que hali n'i y'a dan ladalatigiw ni dinɛtigiw an ka dugu ladalatigiw jɔyɔrɔ dɔ dira olu ma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a yira k'a fɔ u ni nin ka kan sigida kɔnɔna ka da u nafa kan jamana kɔnɔna na donc an ka o baara min kɛra ɲina k'a yira k'a fɔ halisa baara in kasabi bɛnna miliyɔn da min ma jamanakuntigi ko k'a bi bɔ Mali budget de kan a bɛɛ bɔra Mali budget kan mɔgɔ ma bɔ kɔfɛ ka na an dɛmɛ a wari la. Kayi maire Nonabila y'a ka nisɔndiya yira kɛnɛ in kan.
La présente rencontre a pour objectif, de façon générale, de célébrer et magnifier la grande mobilisation inédite et historique. Ni kena mbe ka malika yɛrɛma hɔrɔnya tale ko kura o ɲɛnamayali ko fɔ maliden caman de farala ɲɔgɔn kan ka CEDEAO ni UEMOA ka dantɛmɛ wale kɛlɛ janvier kalo tile 9 san 2022 waati. Illégitime et inhumaine de la CEDEAO et de l'UEMOA contre le Mali le 9 janvier 2022. Le président de la transition, chef de l'État, son Excellence le général d'armée Assimi Goïta, a décidé de déclarer la journée du 14 janvier, journée de la souveraineté de o kɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen ko kura o don ye nin ye donba ye jamanadenw bolo wa foli kan ka di jamana marabaw ma. Cette journée est née de la volonté affirmée des plus hautes autorités du pays que nous remercions vivement ici. Waati kɛrɛnkɛrɛnnen fana don min na hakiliw kan ka jagabɔ walasa ka jamana in bɔ degun kɔnɔ. Tout en apportant des solutions à l'ensemble des maux qui gangrènent notre société. C'est le lieu aussi pour nous d'engager des réflexions sereines et responsables sur les défis du moment et enfin de retrouver des voies et moyens pour tirer notre pays de la crise qu'il traverse depuis fort longtemps. Yɛrɛta tɛ kɛ cɛsiri kɔ ni ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen maliden bɛɛ kan k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka Mali bɔ degun na. Bafulabe ka kɔlɔw y'u ka tɔn ɲɛnajɛ fɔliba kɛ karidon janvier kalo tile 11 san 2026. Nin ɲɛnajɛw in dabɔkun ye k'u ka tɔn lakodɔn ani ka yakubaya. O baaraw sereya la ka kɔlɔmusow ka ɲɛma a n'a ka taama jɛkulu fɛ. Cɛ ka jara an ka ɲɛmada ale ka sɔrɔlenw na. Kaye marabolo ka kɔlɔw ka tɔnba bolofara min bɛ Bafulabe olu ye ɲɛnajɛba dɔ kɛ karidon janvier kalo tile 11 san 2026 Bafulabe centre culturel kɔnɔ min dabɔkun ye ka u ka tɔn ni kakɔlɔya yira diɲɛma la. O la u ye wele bila Kaye kakɔlɔmusow ka ɲɛmɔgɔw ma walasa ka na kɛnɛ in diya u bolo. Ne kɔntannen don kosɛbɛ parce que mun na n ɲɛ bɛ jama la et puis jama sanuma. Nana Fofana ni o ye présidenti ye n b'a n'a ka bureau membre bɛɛ lajɛlen fo dantɛ fɔlɔ na Jɔkɔrɔmɛ n b'aw fo kosɛbɛ sabula hali Kayi mun bɔra ka kɛ Kayi an kɛlen ma kɛ Jɔkɔrɔmɛw de y'an dɛmɛ olu de y'an jukɔrɔmadon fo ka taa se événement dɔ ma donc yan nɔ fana Bafulabe vraiment aw ye an jukɔrɔmadon fo ka taa se bi ma aw merci beaucoup Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ala ka barika don siya ninnu na n'o ye Jɔkɔrɔmɛya ni kakɔlɔya ye. Siya ka di kojugu an k'an janto an ka siyaw la an k'an janto an danbew la an k'an janto an bɔkɔrɔw la an danbe n'an y'o lajɛ kunu mara an ka segin kɔ ka na an ka taa an danbew la n'o kɛra an bɛ kunu mara sɔrɔ Jɔkɔrɔmɛden minnu bɛ yan nɔ ani kakɔlɔdenw n b'a ɲini aw fɛ an ka taa ni danbe sira ye walasa an bɛ se ka kɛ danbetigiw ye cogo min na. N b'o ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ n b'a dɔn fana aw b'a sira kan aw b'a kɛ donc n b'aw bɛɛ lajɛlen fo ne tɔɲɔgɔn minnu tugura n kɔ fana ka bɔ Kayi ka na n b'u fo kosɛbɛ ni o ye Yagale Fofana ye ani Buja Fofana n ka foli b'u ye kosɛbɛ. Nisɔndiya mun bɛ n na n tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na a tɛ komi ne ka wusa ni bɛɛ ye a tɛ komi n ka kɔrɔ ni bɛɛ ye a tɛ komi fɛnɛ n ye bɛɛ dɔgɔnin ye mais u ye bonya de ta k'a dan kan ka danaya ta k'a dan kan a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ. N ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye vraiment u ye n bonya ka tila tuguni ka ko tɔn t'a la don n'a nataw la an bɛ fɛ ka ɲɛnajɛ in kɛ ka région bɛɛ invité a la o de kɔni kun y'an ka laɲini ye komi nin y'a ko fɔlɔ de an bɛ dugawu de kɛ Ala kana nin k'a laban ye. Vraiment kabara ye ne da ne yɛrɛ ma deli ka don ni ɲɔgɔn na tɔ ni bi tɛ a diyara n ye bonyana ma et puis nin bɛ na siya yira k'a lɔn n ye mɔgɔ façon min ye n bɛ n yɛrɛ lɔn o danbe de don donc an y'o de yira u in na a diyara n ye ka bonya ma fo ka dama tɛmɛ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn y'i sen ta ka na ka bɔ Kayi ka se Bafulabe ka lamunu kɔnɔ Bafulabe cercle yɛrɛ bɛɛ lajɛlen n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye. Kɛnɛ in denfaya ni a denbaya jalatalen kun don ka di Jɔkɔrɔmɛw ma olu y'u ka nimisiwasa yira ka kɛɲɛ ni o ye. U ye jala di aw diyara n ye jani kɛnɛya Ala ka u bɛɛ o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen Ala ka barika don an n'u cɛlala la Ala ka barika don sanankouya la san caman an ka jɛ ka nin kɛ kɛnɛya kɔnɔna na u y'a di a diyara n ye kosɛbɛ ne kɔni b'u fo de dan tu la. N sewalen don bi dɛ n sewalen don
foka damatimi donc alisanga foli be kagolo wi mbafo senangwa min bani wogonche ni ala ma do farawa ala kana fembo la de sanya soro ambange ba wo min ke anya soro bolo wa amfara betano sirakele ni o nyina sango ni temina mais sanwere min bena mba nyinu fe ni bake ba fanyana kalo kalo fla nyefe mala ni ala sonama ni min boraro jama min bera yera bi ni fama frawga modala fembe bola tukuni kakolo ya yira ka fo uma jogara me usuganti ganza sabula tariku ba yira ka fo bolofa be uni jogara me ka senanguya kan o ye sananguya de ani jogara me uche sananguya mun don fene u ya ji ambulu vraiment anga ko ketaw bebe kunyogana ambu neni ambu ka feunta na ye fen yu bulu amba minula uta gele ambulo te mangan ke foi vraiment sananguya mun do jogorame u ya ji ambulo eredi ni bite jogorame an ni jogorame fenkilindi ambora fenkilindi la mo sita lo miye ka ko lo miye jogorame ni atargu la bora nyama bon mo tse ka befo bisuno sur na targu do sisa iba wala foka damatini itaro mi ka kolo mi jogorame o tawno mais do de ken ngara jogorame do kala ka kolo donc ori sana ngo yandi yako donc an sitse ka do ngon gasila mi mana min fo o be to talila bafula be shifu ni farkulo nyana je nyamogo so nyama ye akani sonja yira ni waleina sabula ni kenan numbe dugu ani andambe nyataka kofo nimbe farangande kofo ni ko farangan do abena ni dugu nyataka di sigdal ka nyataka nyogo mina ka fara nyogon kan donc ni aw farla nyogon kan kono kulu jelende be bifo o bena ni dugu ka nyata ye jusqu'à ce que na se jamana yere fana ga nyatam ni feñ mom bade ire nyina je ke tugoy la day na jama bora cugumna ben ni son jalen kundu donc era yele kera kulun ga yele kera besse walen kundu délégation ba bora kay kana kay président ire bora anaka délégation kana nyina je dia bafla ben ka kolo bolo a farankan vraiment kera nyina je dumay bafula be ka kolo ka ton nyama ye kenen kunchani wulwule madaye ka nyeshin tawma ne ba nyini bafula be cercle ka kolo bela jelen fe mali ka kolo bela jelen fe an be ka fara ɲɔgɔn kan alisa kan bolo di ɲɔgɔn ma vraiment o de kono kulu jelen de be bifo an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan politique ko tɛ foyi tɛ an fasiya de do an ko bɛɛ ko i fasiya de an fɛnɛ fasiya de ka d'an ye an be fɛ k'an fasiya de yanga o de welewele da be ne fɛ k'a fɔ ka kɔlɔden bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni kuncɛla l'Académie de la culture et de la citoyenneté baara hukumu kɔnɔ tile fila kalan bɛna kɛ muso 50 kunna min bɛna daminɛ sibiridon janvier kalo tile 17 ka kuncɛ a tile 18 na mun bɛna tali kɛ safinɛ dilan kan a baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Kayi Liberté kalanso 2nan kɔnɔna la. Ni kunnafoni damadɔ de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la minnu kamanina kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.